disabone de, de la vidia yagila auyi fana na ka foli belibbeli biya alhamdulillahi kabo bi nina kebarakun wurin da ma an gan dalantanka an gan tan jume an gan dalantar dimshinu muni bi eventual e, e, e ma'o bukwallaben a kanan an yi ne bi nina albara olukakoko alhamdulillahi ayiwa karidon n'oye dimashi an ga dimshin an haɗe dimi sun udo na enternal ƙarido ni alaka ye an bi ni ninka a wurin dɔn an in k'a a barcada kuma an mameka an kuma in na aiwa-shizan elementary kata kudafirji-jiori kato kenneka sefazon donka an ka zone na an ka apulo an dama fama ma mali senegal gambi bɛ annu ulubi na. ni ala ka jaye inshallah nga an ka denmisɛnw u donna intrana la karidon n'o o ye dimanche ye donc ka jira la a ni mu labɛn kɔni o bɛ ka sabati donc sumana n'a ka cɛdenw an b'u fo n'u k'u waleɲuman dɔn foli belebele an b'o ta ni ka jɔn sɛgɛrɛ an b'o ta ka an ka minisiri sport an b'o ta k'o sɛgɛrɛ mese fɔnba ka sabu kɛ adamaden n'i ma ɲɛ i bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la soli i ka wuli. kɛlɛ selen soforokun na marouyasa dɔn o tɛ o kɛlɛ segin kɔ

aiwa o musaka obebbo aiwa eh, alika département de là aiwa dimission ko va jifana o fana yi uh, département de, uh, ministère ok, o o kuudi dimission ko département ministère ok, ni eh, maunu uluma jo ujo joro la dimission tudo la juna ka jambo anyaye angata bulo falembe angandona tabuna kuka ka sabu ken na farko cedron angat mohoro angat eh, nyemobe juna ninga ga dimission tudo la juna pour que ko pour que u ka se ka ɲɔgɔn balontan cogo dɔn pour que ayiwa denmisɛnninw yɛrɛ fana dege karamɔgɔ u bɛ se ka ayiwa a ka taabolo dɔn nin y'a tana ye nin ka d'a ye nin man ye k'a sababu kɛ ni sigi mɛnna de an bɛ ɲɔgɔn jogo dɔn donc alihamudulilayi an bɛ ala fo k'a waleɲuman dɔw la malgré musaka min bɛna kɛ nin na jamana m'o si filɛ jamana ko ayiwa jamanadenw u diɲɛ fɛ o ye ndalontan ye donc anw bɛ engagé a la o denmisɛnw ka don internat la kabini kari don ayiwa an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ an ka ni ka dugawu ɲini maliyɛnden bɛɛ anga iven ya rabbi allah allah ta'ala ka sawani ka qualification ndo ya nyi nga ni alama basike aywa abi damine secteur makalo ke l'etat ani duru mali senegal aywa eh gambi eh murtani donc o yo awu ngapulier ni mbele jiden ko fe sumela kulo na ka chedon amba fuma vraiment bon sens aywa femu ye anga eh la sidine refana n'o o de anga ministerie ana fo ye refana vraiment merci beaucoup eh merci

iwal mafuyi an ka ba mali ba walma gudun de dingene ani nere ani ni blema ya ni ginyewu zone rouge avant la mort salamun alaikum wa rahmatullahi taala wa